An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jafara bɛ ko olu mɔgɔw olu ma ɲɛsuma ka d'a kan k'a fɔ ko jihadisiw de kɛlen don ka olu ka diɲɛlatigɛ k'u bolo jahanama ye yen nɔ ka d'a kan k'a fɔ ko u kɛlen don ka t'u ka dagabilen de sigi u dala yen nɔ kabiri u nakuma Mali la yan nɔ u ka fɔla ko u yɛrɛ jihadisi masinama ninnu k'u tɛ fɛ yɛrɛ ka hali cɛ ni musow ye ɲɔgɔn kan kurun kelen kɔnɔ ou bien moto kelen kan o wa fɛnɛ k'u kɛlen don ka musow jagoya ni ka olu bila fini finman na sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko o kɛwale minnu bɛ Jafara bɛ kɔnɔna na yen nɔ ko u ma bɔ dɔwɛrɛ la fiyewu ko barisa ko an ka administration de tɛ yen fan fɛ sisan nɔ ko ani mankan minnu bɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de ye yen o yɛrɛ de y'a to jihadisi ninnu fɛnɛ sera ka nin kɛwale ninnu siri Jafara bɛ kaw la yen nɔ o tɛmɛnen kɔ o ye kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko sema mɔgɔw ko olu ma sɔn référendum ma ka d'a kan k'a fɔ ko tant que sariya sunba yɛlɛmali projet min bɛ sen na ko ni accord d'Alger kumakanw ma don o projet kɔnɔna na ko olu ma sɔn a ma ko ka d'a kan ko sariya sunba kura min bɛna taa référendum na tantɔ ko o tɛ olu ka kumakanw n'olu ka laɲiniw ko fɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la